بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا وانفعنا بما علمتنا، زدنا علما يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اجعلنا هداة مهتدين، اللهم اجعلنا هداة مهتدين غير الضالين ولا مضلين. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كانت لرسول الله صلى الله عليه وسلم ناقة تسمى العدباء لا تسبق، فجاء أعربي على قعود فسبقها، فشق على المسلمين، فلما رأى ما في وجوههم قالوا: يا رسول الله، سبقت العدباء. قال: إن حقا على الله ألا يرتفع من الدنيا شيء إلا وضعه. أخرجه النسائي. Anas radiallahu anhu rapporte: Adba, la chamelle du prophète sallallahu alayhi wa sallam, était pratiquement imbattable à la course. Un jour, un bédouin ayant pour monture un jeune chameau la dévança, et cela depuis aux compagnons. Le prophète An-Nabi sallallahu alayhi wa sallam, remarquant leur peine, déclara alors: il est du droit d'Allah d'abaisser tout ce qui s'est élevé en ce bas monde. Hadith rapporté par Al-Bukhari, et se trouve aussi également aussi dans la version de An-Nasa'i. Ambe Allahu subhanahu wa ta'ala tano, amba barkada, amba yini alafe, alakan kanda, alakan jidi kandala, alakan labanye, alakan kishi kabru toryama, alakan kishi lahara gelyama, alakan kishi jahannama tasmama, alakan du aka aljine kolona ka hinai. Bi hadisa alakalila ka bɔ Anas ma radiyallahu anhu, ako alaka nabi ɲuman sallallahu alayhi wa sallam ko nɔgɔmɛ muso dɔ tun kɛra a bolo. Nɔgɔmɛ muso ni fɛn tun t'a dan, n'o tun bɛ kurusu kɛ fɛn tun tɛ se k'a dan. Tu kɔnɔ arabucɛ dɔ nana n'a ka nɔgɔmɛ ye, o tun ye nɔgɔmɛdenni ye, cɛlama. Donc ale ka nɔgɔmɛ ye kira ka nɔgɔmɛ dan. O kɛra min kɛ a ma diya kira jɛɲɔgɔn ye, as-sahaba, a ma diya o ye, les compagnons du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Ciden sallallahu alayhi wa sallam tumna min na a ye nin dɔn, a ko: haqqun ala Allah, ko nin ye ala ka hakɛ de, ko foyi tɛ yen min b'a yɛrɛ kɔrɔta
fo Ala b'a majigi ka bɔ nin diɲɛ nin kɔnɔ. N balimaw, nin kɛra wagati min a gɛlɛyara silamɛw kan, ko Ala ka cidenba, Ala ka nabi ɲumanba, a ka nɔgɔmɛ, ko nɔgɔmɛ wɛrɛ y'a dan. A ma diya silamɛw ye. Ciden ye nin ye min kɛ, a ko nin ye hakɛ ye Ala kan, nin ye Ala ka hakɛ de. Fɛn fɛn kɔrɔta la diɲɛ kɔnɔ yan, Ala b'a a fɛn tɔgɔ la, a b'a majigi. Dɔnnibagaw ye min fɔ nin la, nin ye diɲɛ fɛnw de. Nka ni mɔgɔ mɔgɔ ni Ala ye kɔrɔta ni alikuranɛ ye, walima ni Ala ye kɔrɔta ni hadisa ye, madama ikhlasu b'i la, i y'a kɛ Ala de kama, ka dɔnniya ɲini Ala kama, ka baara kɛ n'a ye Ala kama, ka lase mɔgɔ wɛrɛ ma Ala kama, Ala t'i majigi diɲɛ kɔnɔ abadan. N'i y'a ye Ala ye mɔgɔ mɔgɔ majigi, a ka baara tɛ Ala kama baara ye, a m'a kɛ Ala de kama. Donc diɲɛ kow la, a kɛra fɛn fɛn ye, i kɛra champion ye, i kɛra numéro 1 ye, o ye Ala ka hakɛ de, Ala b'i majigi. Nka diinɛ koɲɛ la, kɛra dawakɛla numéro 1 ye, madama ikhlasu b'i la, Ala t'i majigi. I kɛra alimami numéro 1 ye, i kɛra khatibu ye, i ka kutuba ka di mɔgɔ ye kosɛbɛ, madama ikhlasu b'i la, Ala t'i majigi. Ala b'i kɔrɔta diɲɛ kɔnɔ yan, a bɛ tila k'i kɔrɔta fana lahara fana. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'an kanda, Ala k'an jidi kanda la, Ala k'an laban ye. Assalamu alaikum.